Balimao Anyakuma très urgent. Balimao Amboraka information Tiliman do soro. Malion ko bamba chiwale mogo beka kai du korna ko ka ataki kay. Ubeka ataki ke nyoro fana, ubeka ataki ke c'est-à-dire bafla be yoro fana fanfela la. Ani Mali dugu chaman de be Malion Mali armée boraka communiquer bla amena Mali armée ka communiquer kala. Ani information were munu fana soro Malion ko ataki di beka chaya fam bebi. Kulikoro fana nye information soro ko kulikoro fanfela la ko notice do blara ka fo mogo nyena ku kolosu yer la mesure do be kata amba nyini malien be ka nga do anga sorasu yi information mu be non vraiment a malien be mago be bi anga do anga sorasu yi anga soutien be armée malienne yara bi yama ala ka sebaya di Mali armée ma amena communiquer kala malien ambela de nga jega communiquer na ngeno fait que l'état-major général des armées informe l'opinion des attaques coordonnées perpétrées très tôt ce matin 1er juillet 2025 contre les positions des FAMA de Nyono, Morodo, Sandaré, Nyoro du Sahel, Diboli, Gogi et Kai. Les situations sont suivies de très près. Nous y reviendrons en détail. Voilà. Fait à Bamako le mardi 1er juillet 2025. Amborakane information de Soro Mali armée communiqué bla 600 ko Kai ka kalampi. Anga soutien banga armée malienne ni nere ni fini donné kaira ka fonga soutien me Mali armée ama ni malien befe beka do anga surasu yi bama ci wale mogo nunu ne kuma info mogo mada kuma ina bama ci wale mogo nunu terroristu be de kelebe ki teke de nyoma Mali contrôle la bi la ni kele ou be fe ka Mali yelema ka ke inafo terroristu do kana ke Mali perizani o de plan bi awa ube jonga barra ube faransi de ka barra la ka kila ka fo malien chena muso demisi ani makoroba nyana jugu folo min ba malien bela de la bi o ye terroristu de bi mo fo malien be ko la mede jugu folo mana bi o terroristu de awa ube ka faga soro bi kaba kodu fendo be netana olu fo et réseaux sociaux ka Mali armée communiquer mi fo nebe to armée communiquer ko ma ni malien befe Kaïta sera ba kolosala ni wakati na Kaïsra bafula ube keleme ka attaque coordonnée di aywa u keleme ka mogobero la be yaro docteur Shogen ko kala mayga e communiquer ni ka ay dam garani horondila Shogen kuma kunu bi attaque kera parce que amba kalama neni surasi do kuma ko kulube ka moto tigi chamani ne era ni surasi chamame nyogon kalama u ko seko tumara ko vraiment ko ameka moto tigi chamani de ube uni bobe bango era kera fala fanana Anye kulikoro anye notici do soro ka bɔ kulikoro fanfɛla la a notici filɛ mena kalamalen den bɛɛ lajɛlen kalamɛ ko le maire de la commune urbaine de Kulikoro communique le maire de la commune urbaine de Kulikoro a l'honneur d'informer la population de la dégradation considérable de la situation sécuritaire. En conséquence, il est interdit la circulation des engins dans la commune urbaine ainsi qui suit. Le transport carburant par pirogue de 18h à 6h du matin. Car Koulouni Fonta, qui est Kouligoro, qui est 18h, la fois à 6h du matin. Donc, nous mettons à dire, Digam Féminin Gado, Kouloumona, Kouligoro Marla Koga Dablade. Les gros porteurs de 19h à 18h. Camion ban nous le gros porteur Kolukata Kata ou la fait la 19h là, Kata Fidri ou la Kata Bla faux Fadri Kateme. Voilà, les tricycles et les engins à 2 roues de 20h à 6h du matin. Moto Tiki Farafinka, Aywa, Kata 20h là, faut Kata Bla, Kata Fidri Maraseli, faut Kata Bla faux Fadri Kateme. Moto Tigu ni Negaso Tigu a Kala Koloside, Ko Kulikoro menacé de Kulikoro Mali, Kulikoro ni Bamako Tchen Taro 40 km entre combien de kilomètres Kulikoro Bamako crève là. A ko Kulikoro fana menacé les loups. Ne a baissé ne maire de ka communiquer de ce bouton dans taille. Ko Kulikoro maire ko tien ka fo. Ko insécurité bede ko awako Bamati wale moko kube Kulikoro marala. Ko Kulikoro ka ko korosuer la. Ta ne be ka kuma mu fa te ka bonere dade. Ne be ka kalanga fo nyana di ne ba kalama mena men ne kunya fo ba fo ko le be ka mogo jati ke
comme où est assuré Mali armée est bora ka fo kulukuru mere yere fana bora ka fo ne fana ba fo malien bela jeli ka me ne taye ka fo ngana pa klito aw yirlandi awane ka soutien be Mali armée ye malien betadi ambe ala dile aka ka seba fana di armée ni ala fana sora ma Mali armée abe seba so anga do bo yi fana ako que le transport et la distribution de carburant par pirogue sur le fleuve de 18h à 6h du matin. Mounou betara jikam kulu ou be essentiel ni carburant mounou kola koko diri dabla kata ou la fait la 18h la kata bla fo fadiri 6h du matin watila. Tout contrevenant ou présent communiqué s'expose à la réglementation prévue à la matière. Le maire s'est compté sur la bonne compréhension du tout. Fait à Koulikoro le 30 juin 2025. Voilà. Donc, à Bessemene Foko, Aliou Moussa Tamboura. Koulikoro maire fana ye communiqué bla. Koulikoro flè Bamako kere fede. Ko Bamachi wale mogobe Koulikoro fana marala. Nyoro di Sahel, ou ye région di. Narasira, yaro tikele do déjà. C'est-à-dire, ou ye Bamako encerclé. Ou chamamba de dou. On be wo la Bamako wakati mide. Terusu de kelembe kif ou kwalembe bi ou be ka renfort de bokana ou yu tasilebe Mali kono be aka wakilima ni ane seko tumara be kule nganga franjonka ni ane seko tumara be kule washini ko taka Malion franjonka nga nyon kelew ni mana ko dabla. Voilà aujourd'hui nambe bulo be nyon bulo bi mais ma fo Malion ngena ni manga ke mashiga ni sonja ko de ambe wallahi ambe be danger là. C'est vrai, n'est pas Amérique. Mais Malien de fait manda ben ni somogodi. Ni koye Malien kele soro bia ni segu tungara bi soro. Ni koye Malien soro kidali kanabla fo kai ni segu tungara. Abina fa ni de soro parce que ni Malien. Ni ani ba fa ou kam mana kele o dabla président 5 ans de président d'autres de politicien de jamana ci de karsa de saga kungulu ka jande ngaka bonni mana ko kono. An kan bulu di ɲɔgɔn ma an ka jamana in lajɛ an ka compromis kɛ an ka bulu di ɲɔgɔn ma an ka bɛɛ ka jɛ k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye ne Segu Tunkara ka laɲini bɛɛ filɛ bon ni Assimi dɛsɛra k'a b'o kɛ Mali mɔgɔ bɛ président na mun bɛ se k'o de kɛ bi voilà pourquoi n'i y'a ye ne bɛ kuma caman fɔ mais bi t'a to kan bi ta ye an ka armée dɛmɛli bon armée dɛmɛli armée ɲɛmɔgɔba ye Assimi Goïta de an b'a fɔ an bɛ segin a kan a ka maliyɛnw kalan Assimi Goïta mission diri me ka Malien kala ni tse ukala akeni flare ne ga ntena kuma jugu fo ifo parce que bita ne be ga malheur de ban kambi ne tena kele kuma fo bi ne tena kuma jugu fo ni video keni nte video waro men video kele nte machi doya mais même mun ni Malien fait ka ni président yere fait ka ni Malien be fait nan tara ni srakan jugu munu nge marfa ke ka nyogon fa ni nyogon bafa ka nyogon fa e menela mogo Sema mogo Yana Kaliga mogo Amadou Koufa ka mogo État islamique a bel de keleme ki teke de nyoma ou keleme ka mercenaire de gland Mali kerefe dugu chamana ou ni moto de ka do Mali kono ou ye Mali infiltré aka bo hakilima. C'est pas pour rien Choguel Boraka kuma mogo chama bolo ko Choguel Boradika mogo la muruti panako non Choguel ko de kodo de be abe jamano don dusu kashi Nama dabla jamano dondo beta fara Bambachi wale mogo nunu ka Bambachi wale mogo nunu be ka commencer ka Malien do hakili yelema parce que do jigila tegara mun be ka kebi no jigila tege dabla shonu ka dabla ko glankolon ka dabla jamano don be idisi goshi ka jamana défend mais les jamano de yere tegara jamana yere la beta fara ni ma nunu de ka imaye depuis anye bembalia kala damna dro terrorisme ye fanga soro voilà les preuves en face au kadani Ambangarami fait. Voilà aujourd'hui. Où bonnet be kai. Arabu haklima. Ne kunte fait ka kuma il faut parce que ne ba kalama mumbi ne ma songanda douala. Nyato armée rekafo. Donc ni information de kuma mbela jele mulu ka fanyana. Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warchi no wala be Senwave application téléchargée. Na Senwave application téléchargée abene ka corporate mode urgent na urgent do 10 € na ya reta. O ko fa baka bank information be na ka bank information be do asomo be mbala Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Abu ka orange numéro enregistré ka téléphone to ko mu ka karate na warchi ma ba so orange manela sur place. Warchi go fala to ma glesara warchi go fala na sabana barabara 1,80 €, 2 € kema fala to. Nkalo me mo la na Senwave application téléchargée ne ka corporate mode to ko urgent. Na o do ndoro 10 € be na ya reta. Akambe ciao ciao.